Assalamu alaikum an balma maliyan an b'aw fo k'aw barikada a balimakɛ n'aw denkɛ don Amara Sila Jules Chercheur a kɛra fama ye a ma kɛ ɲina ye ne ye n tɛ ka se ka video kɛ a bɛɛ sababu bɔlen bɛ kurantigɛ de la ne bɛ video kɛ heure minnu na i b'a ye k'a fɔ kuran bɛ tigɛ o heure ninnu de la an ka yɔrɔ la mais an bɛna kuranko sujet la wagati wɛrɛ a ye video partager ko dɔw bɛ ka kɛ vraiment c'est très grave. Il va falloir que an teliya on eu rapport de bon Malika n balimaw nin tɛ nin ngalon conséquence ka bon an tɛ se k'an sigi nin ko kɔrɔ donc an bɛ bɔ ko minnu kɛra ka da an k'an ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ balimaw an kana sigi nin ko ninnu kɔrɔ tan dɛ a ye video a y'a partager k'an ka Cherifkɛ fo Cheikh Cherif Tiami Aidara kabako fura tigi la Cherifkɛ sɔn kabako fura la fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi yɛrɛdimi kɔdimi Cherifkɛ ka numéro ye 75 64 10 10 75 64 10 10 balimaw n'a ye nin fura ninnu ta wallahi bana baden ni Ala ni kira sɔnna a b'o kɛnɛya ka baw farikolo la a ye min na yan ne yɛrɛ ye ne b'a dɔn o tɛmɛlen kɔ k'an ka kutubu n'an ka waliw fo Cheikh Lassana Kanɛ belebele a bɛ segu a tɛ taa a ti mɔgɔ ci mais ko ko n'a gɛlɛyara Maliko la wuli bɛ kɛ ka s'a ma wa Ala barika la ni Cheikh y'i da don ko la Ala ta kɔfɛ ni Ala ni kira sɔnna Ala b'o duwawu jaabi ka Cheikh Sala fo Kani Jalo ale de fa ye Segu Dawuda Kani Jalo fo yan fo Tobakura Ala ka ɲumanw bɛ jamana kɔnɔ wa kuma man ca bɔliba man d'u ye ka famille Kani Jalo la k'a bɛɛ fo yan fo Dili vraiment u ka foli bonya bɛ yɔrɔ ka Amadu Kani Jalo fo yan fo Dili o tɛmɛlen kɔ an ɲɛ bɛ nin t-shirt min na ne la nin ye mouvement victoire et gloire ye an y'a sigi armée kanu kama an y'a sigi ka transition dɛmɛ an y'a sigi hakilina minnu fɔra révolution na ka baara kɛ chaque fois ni nkalon dara saraso la i b'anw jɔlen sɔrɔ ni Ala sɔnna donna nataw la mɔgɔw bɛ ka demander t-shirt ninnu bɛna feere cogo jumɛn na o bɛ sɔrɔ cogo jumɛn dans les jours à venir an bɛn'o feere cogo fɔ ye victoire et gloire président ba ye Segu Tunkara ni sɔnna Segu ka hakilina ye i sɔnna ne Amara Sila ka hakilina ye parce que anw ti donna mara la Guide Lajo i sɔnna ka hakilina ye Mas n'o ye radio patriote Mas i sɔnna ka hakilina ye Adama Samake Ale Griad o président ni sɔnna ka hakilina ye i bɛ tugu i bɛ don mouvement victoire et gloire la an b'an ka mɔgɔ dɔw fo Jalakɔrɔji n'o ye Sako n'a ka cɛdenw Pensoba Malik n'a ka cɛdenw ani Kucala an kan ka taa yɔrɔ o yɔrɔ est-ce qu'il y a femme implantation na Fana Marka Kungo diaspora modi ka bɔ bɛɛ u ka foli a bɛ yan victoire et gloire a doni man gɛlɛn bi an bɛna réunion ba dɔ kɛ balimaw n'i bɛ fɛ n'anw ka collaborer direct i bɛ don victoire et gloire la ni Ala sɔnna an bɛ collaborer mouvement in sigilen bɛ tiɲɛ de kan n'i y'a ye an bɛ ka mouvement in sigi tiɲɛ de bɛ a kɔnɔna la n balimaw maliyɛn bɛɛ k'a lajɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ ni mouvement in kɔnɔ donc an bɛna don an ka sujet kɔnɔ vraiment n diminen don n dusu kasilen don tubabuw tɛ ban u ka janfa la u bɛ ka janfa kɛ Mali kama u bɛ fɛ ka Mali janfa fo janfa cɛjugu la Mali armée delila ka opération dagabana dɔ kɛ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ farafinna ni armée ma deli ka ɲɔgɔnna exploit kɛ n'o de ye Mura kun minɛlen bɛ terroristes bolo a ka ca plus de 8 ans ye u ka djihadistes ka embargo sigilen bɛ i bɛ droit sara u ye i bɛ jakari sara u ye i bɛ u ka tagabolo kɛ musow i tɛ se k'i ka fini don i ka fini don cogo la olu de bɛ impôt minɛ mɔgɔw la u ye jahanama sugu bɛɛ sigi population kɔnɔ Mali armée de bɔra ka taa baaraba kɛ Mura n'a hakili b'a la Mars yanfan na opération chirurgicale opération minnu n'an b'a ye tubabuw b'a kɛ Hollywood film na Mali armée taara o opération ɲɔgɔn de kɛ est-ce qu'il y a faamu Barkhane ma se ka min kɛ MINUSMA ma se ka min kɛ ka terroriste 200 ka olu éliminer ka Mura village ka terrorisme ko ban tellement que a bonyana tubabuw hakili ma tellement que tubabuw dabali banna Faransi n'a ka janfa tubabuw de wulila ka nkalon da armée malienne na ka armée malienne tɔgɔ tiɲɛ mais u kun bɛ enquête la enquête rapport kun ma bɔ an bɛ bɔ min kalama ko sisan ko enquête rapport bɔra ko rapport bɔlen o bɛ ka nkalon jugu jumɛn ta k'a da Mali la ko Mali mɔgɔw ko Mali saraso ni Rusiw k'olu ye mɔgɔ minnu faga k'a bɛ
malien kɛmɛ duuru ɲɔgɔn bɔ est ce que y'a faamu k'u fagara k'u ma faga est ce que y'a faamu sariya kɔnɔna la k'u ma faga o ye terroriste ye ko parce que k'u yera ye cogo dɔ la dɔrɔn ko dɔw ko enquête kɛra k'olu bɔnbɔnsi ka jan ou bien ko dɔw ka pantalon senda tigɛlen don i b'a ye ka nkalon de fara ɲɔgɔn kan ka nkalon ta k'a da Mali armée la u ko u ka rapport kɔnɔ tubabu k'olu ye nin preuve sɔrɔ cogo jumɛn na k'i b'a ye ko témoins de ye preuve fɔ olu ye u sigilen t'u ka sokɔnɔla la u ka salon kɔnɔnaw la k'u to France ka dɔw to Amérique ka dɔw wele Mali kɔnɔna la n'u ye min wele Mura ko kɛra cogo di ne ko nin information de b'i bolo u b'o ta k'o enregistrer u bɛ e fana wele information jumɛn bɛ e bolo k'u ye 157 témoins kɛmɛ ani 57 k'olu de ɲininka ko témoins ninnu ko Mali nana en même temps k'u ye image satellitaire sɔrɔ depuis quand image satellite image précision sugu dɔ bɛ o tɛ olu la e m'a ye mun na an bɛna fɛn dɔ fɔ a ye armew bɛ baara kɛ ni minɛn caman ye ni satellite kelen ma ɲɛ mun na i bɛ drone san i bɛ baara kɛ ni avion de combat dɔrɔn ye parce que satellite u bɛ photo di u tɛ se ka précision sugu dɔ bɛ u tɛ se k'o di i m'a ye ni satellite ye fɛn repérer u bɛ avion de reconnaissance bila ka taa lajɛ u bɛ tila ka drone bila pour que ka image ye yɛrɛ en temps réel bon a b'a kalama Mali armée ye nin baara kɛ n'o de an ka satellite ye repérer kɛ avion de reconnaissance taara drone ye opération bɛɛ filmé fɛn o fɛn fagara bɛɛ ye terroriste de mais France ko ONU ko u ka rapport la ko mɔgɔ minnu taara nin baara kɛ ko satellite ye repérer ko hélicoptère 5 ɲɔgɔn ko o hélicoptère 5 la ko 4 jiginna ni force spéciale ye ko 1 bɛ yen ko hélicoptère 1 y'a lamɛn dɛ ko ma foyi ɲɛɲini k'a bɔ dɔ ɲɔgɔn na k'o y'i ta kɛ ko ka mugu ci mɔgɔw la aw ni Ala ni kira cɛ hakili yɛrɛ bɛ sɔn ne ma force spéciale jiginna terrain na jagoya ni force spéciale jiginna olu de ni terroristes bɛ combat engagé ni kɛlɛ gɛlɛyara mais français ko ani MINUSMA ko hélicoptère jiginna dɔrɔn ko hélicoptère 4 jiginna dɔrɔn ko hélicoptère 5nan ko tora sankolo sanfɛ ko k'i ta kɛ ka marifa ci mɔgɔw la hali jateminɛ ko jateminɛ ma kɛ i b'a ye kabiri ye ko nkalon don kabiri ye témoin ɲɛda ma bɔ témoin visage ma bɔ mɔgɔ si visage o ma se ka bɔ ko nin ye témoignage kɛ wa témoin kelen a ma deli ka se Mali kiiriso la ka taa fɔ ko nin bingali wale kɛra o ma d'aw ma ko viol kɛra i b'a dɔn ko ye nkalon de ye e ni Ala cɛ a bɛ kɛlɛ kɔnɔ mɔgɔ bɛ se ka bin muso kan cogo jumɛn na sa kɛlɛ gannen kɛlɛ bilennen ko muso dɔw ko k'olu violé la bon muso si ma deli ka taa a ma connaissance Mali tribunal la a ma mɛn an tulo la k'u ye cas de viol dɔ k'u violera Mura attaque ni Mura intervention na donc nin ye tubabuw ka janfa de ye nin ye tubabuw u ka nkalon de ye est ce que y'a faamu nin ye tubabuw ne mɛnna k'a fɔ mo rapport kɔtigɛbali jamana kan u bɛ ka intervention armée de préparer i kama tubabuw tɛ se ka yafa Assimi ma u tɛ se ka yafa Choguel ma parce que an y'u ka nabɔ an ye diɲɛ mɔgɔ ɲɛ d'u la an ye diɲɛ mɔgɔ tigɛ u la o de la u bɛ nin lahaw ta nkalon ninnu u b'a ta k'a da an ka finitigiw la mais anw tɛ jɛn n'a ye nin ko minnu kɛra nkalon don tiɲɛ t'a kɔnɔ Mali armée ye 200 terroristes a bɛɛ ye terroristes de ye est ce que vous voyez wa sa sécurité bɛ Mura a n'a a localité yanfanw na ma hakili jigin dɔrɔn n bɛ preuve d'aw ma ko Mali armée ka opération ɲɛna i b'a dɔn k'a fɔ Mura opération kɛlen o kɔfɛ Mali a tɔgɔ an ka ministre min bɛ yen n'a sigilen bɛ action humanitaire kunna ale ni Wage est ce que y'a faamu réconciliation n'olu ye visite dɔ kɛ Mura population bɔra de k'u accueillir tellement que u nisɔndiyara population dɔw ye témoignage kɛ ko walahi ko mɔgɔ mɔgɔ sara ko terroristes de don mais France b'an kɔ est ce que y'a faamu ONU bɛ an kɔ u bɛ fɛ fanga in ka dafiri o de la an bɛ min fɔ gouvernement ye i b'a dɔn an sera yɔrɔ dɔ la an bɛ tiɲɛ fɔ mɔgɔ tɛ se ka kɛ den fɛ ka tɛmɛ a ba kan ou bien a bangebagaw kan ni choix ko t'i kɔnɔ c'est à dire anw bɛ aw fɛ anw bɛ aw protéger mais aw k'a fɔ k'aw ni mɔgɔ dɔw bɛ yen partenaire dɔw bɛ baara kɛ ou bien k'aw bɛ MINUSMA ka mandat renouveler an kana ɲɔgɔn nɛgɛn o tɛ se ka faamu quoi a tɛ don hakili kɔnɔ quoi à partir de ces rapports couper tout le contact avec la MINUSMA à partir de ces rapports aw labɛn a ka MINUSMA kɛ le 30 juin parce que population sɛgɛnna population ye dénoncé kɛ sans la balle dans le camp des autorités
a aucune responsabilité ta aga ministre aga dégager ou ka mandat mi menale Abdoulaye Diop ko inte ko gele à fond l'armée malienne est en mesure de sécuriser toute la population sur l'ensemble du territoire comme Mali armée c'est que Mali population sécuriser Mali territoire fantan nani bela ko donc ministre ka mandat kama jena renouvellement wa ka fo mo ye ka diabe ni Mali ko kama jena on inte se ka mandat renouveler c'est le consentement de l'état état ka consentement on rebe laje ici à fond bon andou me ka sindo ye comme Mali iba ye ka fo ala mamen un ministre de la sécurité ko ministre ma demain ni fin ok c'est-à-dire ay olu fam dabla dum ko jigitike na ko gabe ministre ma maintenir a kera forme ala kankisini atakera mo tina famu atete tora ka négocier ni rebelle ye fo dono malion nana kana fo ko président ke era des rebelles kuntige kini rebelle de be baraka dongo donc en maintenant la ministre ala kankisi ni attaque do nana ke dundo la mo ba fo ko autorité anya fo ye mo na be ministre toi ça veut dire que le ministre era de be complicité la cause do la ante fo kuma kana kana fo awma le 30 juin prenez vos responsabilités peuple sana quoi que peuple qui a marché ni boli fait avec anya beke mais autorité la balle est dans votre camp ni rapport quand mo sari on be au fa on va protéger mais aka do on dans fene niveau d'oré peuple dans niveau d'oré ko tobe au de polo ba Mali gouvernement nga boka ministre répond droit de l'homme quoi ga dabla Mali kono est-ce qu'il y a fa ministre ou commission des droits de l'homme même Mali là au cas suspend au coup là 30 juin au ministre parce qu'on a son armée tokatien l'armée est notre ligne rouge anti son armée tokatien ambe armée ko on a armée clé à la population civile on a armée de droit international humanitaire on a armée de CPI statut on a armée ba kono ko do mi ba kono droit international et minfo on a armée ba don convention de Genève ay minfo droit international humanitaire on a armée ba don on a armé badon statut de la Cour africaine des droits de l'homme et des peuples au mi fo buna aramadien akeka on a armé badon déclaration universelle des droits de l'homme de 1946 est-ce qu'il y a fait au mi fo droits de l'homme ko on a armé badon école de maintien de la paix à l'homme blondé pays avec Mali armé là parafina sous région nous former droit international humanitaire là qu'elle est féroce qu'elle est daga konna là charia ni charia jumen ka nga appliquer population et atro objectif civil femouye civil we ani femouye est-ce qu'il y a famu ni civil munu no ka nga gauche avion ni keleke chew fait en armée pour distinction ben donc en armée formée no bi professeur ou se ka bo en armée la mimbe cours di mo droit international humanitaire là donc Mali armée ti tiene ngele Mali armée te bingale kele ani partenaire munu mega baraka mo te charia respecté ka olu bobi ami wakati na ore sim fa merci nga appel réitéré nga autorité ma ay fereke aka ministre aka dakabo andala ay ministre a dakabo andala kabri bi état ka communiquer là ben ka rédiger en même temps même Malion a glitché ko la yoro ou flek na rapport bo bunti au kera banda au katana ni ma fli 2020 ou 2021 bunti massacre kera français armée fait mais ama on un rapport bolé pourquoi bunti rapporté bon Mali a demandé au bunti rapport bon Mali qui télé a demandé ko on un bunti rapport bon prévu mon même Mali ka ou ka lettre d'obi ko ka conseil ou ka demander Russie fait à conseil à toi conseil de sécurité saisi na conseil de sécurité saisi ne on est qui soba ko Mali ne français ka c'est plainte mais français kana kana répond Russie ka français convoqué ni Russie français convoqué c'est ka bangana sigi nga kem Mali ki ka prévu daka ya français be tieni na parce que ni manigance be français de be ni ko fait ala ma mais il va y avoir français mun ke résolution nota ko ka groupe Wagner ko ka konani ko ka jate organisation criminelle ou ani terroriste ko parce que Wagner ka be ka tieni nga farafina ni Ukraine farafina taw kam onema donc alors que il y a pas Wagner au Mali be ka baraka ni Russie mais ils s'entêtent ko Russie considéré comme Wagner alors que au terrain
Parce que dans l'objectif, ils veulent préparer une intervention contre le Mali. Donc, en Mali, autorité, en a conférence, en a demandé au d'urgence, Francis situation là, est-ce qu'il y a un mandat qu'on a renouvelé. En même temps, en a partenariat, en a diversifié là. Il nous faut also davantage plus de boucliers anti-missiles. Parce que n'y a mais à côté du ça se prépare par les airs. Au cas donc, il y a missile flot, il y a avion flot. Et c'est ce que Mali Sangolo là. Donc, on a besoin déjà de un système de défense ou iranien. Est-ce que vous voyez le système de défense anti-missile, anti-aérien iranien? En même temps, on a à Chinois qui demandé Chinois qui ont donc on a un système de peuple qui a fait un peuple qui a transition, qui a soutenu à mes wakati là. Donc victoire et gloire femme. Un mouvement, voilà, on te somali trop qu'à un civil y en a qu'à don. On veut quelqu'un faut un 7 ans pour que Mali be jouer pour que Mali armée be bladien armée ben pour que est-ce qu'il y a femme transition ou demain tiens canal tiens pour le mouvement victoire et gloire ni be tiens na ina ma baraka assalamu alaikum.